Hayidara e ka ko tɛ mɔgɔ bolo n'a sɔrɔla a tun bɛ maaw bolo sisan b'a sɔrɔ a tun banna Hayidara ko a bɛ Ala bolo Hayidara e ka ko tɛ mɔgɔ bolo n'a sɔrɔla. Ne ye nin fɔ a san ka jan dɛ mais a kɛra i n'a fɔ mɔgɔw m'a lamɛn, mɔgɔw mago ma k'a la. Bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ, silamɛya tɛ yen. Jamakulu o jamakulu n'a ma bɛn, Ala t'aw dɛmɛ. Min ko a ye jogo dilan, jogo ye diinɛ ye, n'u ko an k'a faga, ɔ jogo tiɲɛna minnu denw bɛ ka faga bi, olu y'a dɔn kɔni ko an kumatɔ kun hakili to olu la kɔni. Hayidara e ka ko tɛ mɔgɔ bolo n'a sɔrɔla a tun bɛ maaw bolo sisan b'a sɔrɔ a tun banna Hayidara. Ya ayyuha allazina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla iza htadaytum wa ila Allahi marji'ukum jami'a. Ni Ala ka kuma de aw minnu ko a ye limaniya jɔn alaykum anfusakum alaykum anfusakum kɔrɔ ye di a yɛrɛ ko e min ko i ye silamɛ ye ko i ka ninnu to yen ko e yɛrɛ k'i i yɛrɛ lajɛ n ko ka min dabila n ko ka jɛnɛya dabila ka sonyani dabila ka binkanni dabila ka hasidiya dabila ka nafigiya dabila ka sinjitigɛ dabila o tuma na o bila i yɛrɛ kan tɔw to yen. N bɛ ka kuranɛ de f'u ye ala ye mun kɛ k'a dafa ko la yadurrukum man dalla iza htadaytum minnu ko anw bɛ taa bari la minnu ko anw bɛ taa bolisɔnyɔrɔ la minnu ko an bɛ taa kɔmɔbɔyɔrɔ la ala ko ko ni e sɔnna ale ta ma k'olu ka tɔɔrɔ t'e sɔrɔ ko wa minnu ma sɔn ne ala ta ma ani aw minnu ko a sɔnna ko a mɛn o mɛn a bɛɛ bɛ segin ne ala ma ko n bɛna kiiri tigɛ a ni ɲɔgɔn cɛ komi a ka kan an karamɔgɔw bɛ kɛnɛ kan yan u ye fɛn fila de fara ɲɔgɔn kan a jara daw la ten daw b'a fɔ mais hali u m'a kɔrɔ ɲini ɛlikitalu walikatulu kuma fila de ye nin kuma ninnu kɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na kojugu ala m'a fɔ fiyewu ko ne ala ye mɔgɔ faga wajibiya aw kan a ma fɔ ten kitalu o kɔrɔ de ɲɔgɔn kɛlɛ ne ko n ye silamɛ ye n wulila n ko n bɛ selifana seli mɔgɔ dɔw wulila ko n tɛ seli yan bon ni mɔgɔ min ko i tɛ seli a tigi bɛ wuli k'a jɔ de cɛ i tɛ seli yan o tuma na ala ko ne ma i ka seli cogo ɲini a bon ni ne ye n ka seli cogo ɲini o de ye ɛlikitalu sisan ɛlikatulu tɛ dɛ bal ɛlikitalu ɛlikitalu de kɔrɔ ye défense jugu jɔlen don e yɛrɛ jɔlen don a bɛ fɔ o de ma ɛlikitalu a bɛ ɲɔgɔn faa walima a bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ n'a ye ɲɔgɔn kɛlɛ fagali bɛ se ka bɔ a la banani bɛ bɔ a la ɲɛnamaminɛ bɛ se ka bɔ a la o tuma na a bɛ fɔ o de ma ko ɛlikitalu arabukan na ala ko n ye yɛrɛ kɔlɔsi k'i yɛrɛ i yɛrɛ défend i jugu fɛ n y'a wajibi i kan parce que n'i ma kɛ cɛ ye i ka diinɛ tɛ se ka kɛ o tuma na i yɛrɛ ɲini mais a m'a fɔ taa bin mɔgɔ kan dɛ a y'u ɲininka an karamɔgɔw bɛ yan ni aya caman de bɛ kuranɛ kɔnɔ ɛlikitalu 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 ala b'a fɔ katiluhum a y'u kɛlɛ wa yal'anuhumula ala b'u danga mais wa yala katiluhum a y'u kɛlɛ a ma fɔ a y'u faga dɛ ko a y'u kɛlɛ maa min ko i ta ti kɛ kan'a to a ta la dɛ i ta kɛ n'a nana a kɛlɛ ani silamɛya de surusu yɛrɛ bɛ mɔgɔ su ka kɛ kɛlɛ kan walima fagali kan o ye fɛn nasɔn kelen a fɔ hali kafiriw ka sariya la bin kɛra i kan i b'i yɛrɛ to a tigi bolo bon n b'i yɛrɛ ɲini est ce que n b'i yɛrɛ ɲini bɛɛ ye fagali ye wa? N bɛ n yɛrɛ ɲini. N'i ye bere ta, n'i siranna, i tɛna boli ka n to n ka so. Ɔ, n'i ma siran bere ɲɛ, ɔ, n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ, ni min bɔra o la, o kɛra fagali ye sa, o o kɛra joginni ye o. En tout cas, a y'aw yɛrɛ défend. Kuranɛ ye nin de fɔ. Han, ne ye nin kuma in fɔ an yɛrɛ ka yan karamɔgɔ dɔ, a murutira ko Ala de ko ka fagali kɛ, ko fo diinɛ ka k'a ta ye, Ala de ko an ka mɔgɔw fa fo diinɛ, ko kunfin bɛɛ bi kuma, u bɛ wajuli kɛ, u tɛ kuranɛ dɔn, Ala de ko an ka mɔgɔw fa. E, nin ye karamɔgɔba dɔ de kuma kan. Walahi talahi, an bɛ Mustafa ka mawuludu kɛnɛ kan. Ni ne Hayidara kun y'a dɔn k'a faamu silamɛya kɔnɔ ko silamɛya yɛrɛ de y'an bila an ka mɔgɔw fa, ne kun bɛ bɔ a la ni Ala bonya cɛ. Maa man ka don diinɛ na o. Bagan, c'est à dire ne y'a ye, c'est à dire internet kan, chose, a tɔgɔ ye di, waraba, waraba a bɛ ka sinɛdenni, aw b'a fɔ ko bisi, a bɛ k'a ladon, a m'a dun fiyewu. Ne y'o ye ɲɛ na, waraba bɛ ka bisi den ladon ka sɔrɔ a balo don, a m'a dun fiyewu. Wara ka hinɛ, adamaden ka juguya wara ye ka mɔgɔ ni bɔ, innocent, a tɛ foyi kalama, k'o tɔgɔ bɛ da diinɛ na. A y'a lajɛ. Hasubunallah. Anw ba, anw bɛ Ala ta fɔ, an sɛmɛnen an ka Ala la, parce que jamana in kɔnɔ yan, i sɛmɛ Ala la dɛ. Ni maa o maa ko laadiriya, e de ye faso jugu ye. Ni maa o maa ko tiɲɛ ka baara kɛ, e de ye faso jugu ye. Nka ne Hayidara b'a fɔ, sɛmɛ bɛ n ka Ala la. An y'o wulibali fɔ, laadiriya ti jamana. Mɛ don o don sɛgɛn bɛ, sɛgɛn bɛ Mali. Ala bɛ se ka jamana dɔ da cogo di ka a tɔgɔ da sɛgɛnbaatɔ jamana? Kɔgɔji kɔni t'an bolo. Han, kɔgɔji, ni kɔgɔji t'i bolo, tiɲɛna, i bɛ sɛgɛn, nka sɛgɛn ti ban. An y'a fɔ an ka faamaw ye dɛ, Ala faama bɛ yen dɛ. Min bɛ sen na, Ala b'a kalama dɛ. Ni faama kelen ye fantan 100 ni yɔrɔ dun, sɛgɛn ti ban ye dɛ. Faamaw, a ye siran Ala ɲɛ, a ye siran Ala ɲɛ, a y'aw kɔlɔsi. N ka cadeau don mawuludu in na k'a d'aw ma. Ala bɛ yen dɛ, walahi Ala bɛ yen. Tile bɛ bɔ ka bin dosi, mɔgɔ ma wele ko ka taa bulon dɔ seere walima ka taa vidange kɛ. A bɛ se dɔ kɔnɔ dɛ, kalo bɛɛ ten. Adamaden, i bɛ taama n'i sen ye, i seli o seli, i b'i kuru. Balontannaw, u sen bɛ kuru. I yɛrɛ sigitɔ, i sen bɛ kuru. I datɔ, i sen bɛ kuru. I sen bɛ nin mouvement camanba in bɛɛ kɛ, mais dosi graisse ti taa k'a la dɔgɔtɔrɔso la. A tigi a fɔrilen don. Ala bɛ yen dɛ. Faamaw, fanga ye waati ye, aw kun tɛ yen o, a kun tɛ yen dɛ. Faama o faama, n'Ala ye fanga kalifa i la, n'i ma hinɛ i ka marabaaw la, n'i y'u tɔɲɔ k'u niyɔrɔ dun, ni Ala min i mako sa k'i ka fanga tiɲɛ, i bɔlen kɔ fanga na, i denw bɛ tila ka saraka minɛ, hali ni miliyari bilabilalen don a ka gwabugu kɔnɔ a caya fɛ. Bilahi, ayi, wari tɛna ni bonheur ye dɛ. Ne hakili la, tubabuw de y'o fɔ, ne t'a fɔ cogo dɔn, ko l'argent ne fait pas le bonheur. A bɛ fɔ ten wa? Wari tɛ sago kɛ o. Walahi, Ala de bɛ sago kɛ. Wari tɛ sago kɛ dɛ, Ala de bɛ sago kɛ. N'i ye milliardaire ye sigara la, i b'a dɔn wari tɛ, Ala don. An ka professeur joli sara docteur la? Furakisɛ ntanya y'o ye. Tuma an ka da Ala la, faamaw. I ka 200 kalo sara, i wasa n'o ye. Walahi, hali n'i ye kafiri ye diɲɛ na yan kɔni, Ala b'i barika don o 200 in na k'i ka denbaya hinɛ. Nka n'i ye halala to yen ka walita cɛ k'a k'i kun, i ni balawu ti ban, i t'i lafiya. O ɛ, n'i ma lafiya, wari ye mun ye? Don o don n'a ma fɔ nin bana jugu in b'i la, a bɛ fɔ a y'a ta ka taa Faransi. Faransi de bɛ se ka Ala kunbɛn? U tɛ se dɛ. Ni faamaw ye faamu, u b'a dɔn ni ɲin b'u la, ne Hayidara kelen don. Mɔrinasi ko tɛ, sɛbɛnko tɛ, doma ka furamugu ko tɛ la. Tilen, Ala b'i dɛmɛ. Ala ka jɔnw tɔɲɔ, Ala b'i ta tiɲɛ k'a sɔrɔ kuranɛ durusilaw b'i ka so ye. Bilahi, san o san an bɛ nin kado di an ka faamaw ma. Ne ma sara ɲini u fɛ a la dɛ. Nin sara t'u bolo, nin sara t'u bolo dɛ. U kɔni, u mana mɔri sɛbɛn minɛ, u bɛ miliyariw di. U mana nasi minɛ, u bɛ miliyɔnw di. Nka ne ti nasi di, n ti sɛbɛn di. Ne bɛ min d'u ma, walahi, u ka hɛrɛ bɛ nin na, nasi ni sɛbɛn ye. N'i ye tɔɲɔni kɛ, n'Ala ka balawu ko a bɛ na, force armée tɛ se k'o kunbɛn, tɛ se. Roi sara ka garde corps to da la, o u ma mɛlɛkɛ empêcher dɛ. Se bɛ Ala kelen dɔrɔn de ye. O tuma na, nin ye kado ye k'a di faamaw ma. San o san, an ka donba bɛɛ la, an bɛ faamaw sɔn. U ma kado di ne kɔni ma, nka ne ka kado filɛ k'a niw la ko i tilen. Ne m'a fɔ kɛ silamɛ dɛ, non. Taa don kerecɛnya la, taa boli sɔn, o y'i kungo de ye. N'i sera lahara, o bɛ ɲɛnabɔ ye. Nka diɲɛ na yan, faama, kɛ laadiri ye. I mago bɛ fɛn o fɛn na, Ala b'a d'i ma. I salen kɔ, Ala b'a jɔ n'i denw ye. Nka n'i ye mɔgɔw tɔɲɔ, o ye tile damadɔ de ye. N'Ala m'i halaki, bom de don, nka a cili ma se. I taalen kɔ, a bɛ ci i denw na yan. Wulibali don dɛ, wulibali don dɛ. Ka fantanw ni yɔrɔ dun k'i sigi, aa, ko bi jara, sini bi goya. E y'u da, u tigi bɛ yen. Allahumma fashhad inni kad ballagtu. Ala kɛ n seere ye, Hayidara ye min dɔn, a y'a fɔ. Ala, ne natara e de la, ne ma nata faama na. O tuma na, denmisɛnw, a b'a janto silamɛya. I mana siran Ala ɲɛ cogo o cogo, a kɛ. Mali bilama, Mali fanga, mɔgɔ si tɛ se k'a kɛlɛ ko a tɛ silamɛya fɛ. Oui, c'est vrai, n'a tɛ silamɛya fɛ, o y'a kungo de ye. Mais ni ne ko n bɛ seli, faama bɛ taa fɔ ne ma ko n kana seli wa? Ni n ko n bɛ sun, ko n sun yɛrɛ ti tigɛ, ɛ, ne bɛ wele commissaire fɛ o la? O tuma na, aw ɲɛ bɛ mun na silamɛya la yan, ko n'i ko b'o kɛ Mali la yan, ko Mali faamaw kɛn bɛ k'o bali? O ye mun ye? O tɛ dɛ. O tuma na, foyi tɛ yen k'u bɛ se ka don aw n'a hakili cɛ, a k'a yɛrɛ kɛlɛ o kama, o fɛn tɛ yen. O bɛ min fɔ siɲɛ caman, ko dulɔso cayara, o ye tiɲɛ ye kɛ. Ɛ, dulɔso caya, faamaw tɛ dulɔso caya o. Dulɔminnaw de bɛ dulɔso caya. E y'a faamu wa? O tuma na n'an ko 95% musulman, fo an k'o de yira. An b'o yira ni mun ye? Ne ka misiri la, kira ye min fɔ dulɔ la, ne b'o fɔ n ka selilaw ye. A kana dulɔ min, a kana sɔn a denw ka dulɔ min. Dulɔ man ɲi. Dulɔ b'i kunna goya, k'i kɛ ka bana jugu bil'i la, k'i faga yan, i bɛ tila ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ. N'o fɔra misiri bɛɛ la, ne m'a min, n denw m'a min, n teriw m'a min, ɛ dulɔso bɛ se ka caya cogo di? E y'i ka dulɔso jɔ k'i ka kuran yeelenmaw k'a kɔnɔ, maa ma na. Kalo sara, sotigi nana a ka kalo sara nɔfɛ, i y'o bɔ yɔrɔ wɛrɛ k'o sara. Kalo kura ta kɛra ten, maa b'a fɔ a datugu. O tuma na ne bɛ min fɛ, an kana silamɛya kɛ dabara ye. Dabara ye mun ye? He, dulɔso cayara, an bɛ taa dulɔso ci. Ɔhɔ, jɛnɛyakɛla cayara, an ti jɛn n'a ye. O ye dabara de ye. Mais baara kɛ, i bɛ mun labaara? Kira ye min f'u ye, mɔgɔw wele ka na Ala ma. Mais an ka misiriw kɔnɔ, mun bɛ fɔ ye? N'i arakan fila seli, hali ni jurumu b'i kulu jurumu bɔ, hali ni jurumu b'i komi kulu, n'i ye salamu bila ka nin wurudi in kɛ, Ala b'a bɛɛ yafa. Walimuso bɛ cɛ bolo, a n'Ala y'o yafa, o tuma na ne muso b'a bolo, ne ta ye jumɛn ye? E b'o fɔ jɛni ye? Faama min bɛ ka faso nafolo dun, k'o ka arakan fila seli ko Ala bɛ yafa. Faantanw ka miliyariw dalen b'a kɔnɔ. Aw ka dulɔso bɛ dɔgɔya? Dulɔko kuma tɛ fɔ o. Ani faama bato nin dabarabaya in bɛɛ bɛ tiɲɛ na. Mais n'i ye ninnu ye ŋunuma na faamaw nɔfɛ, Ala faama tigɛlenw la, e ka kuma bɛ se ka don dusukun jumɛn na? Nin bɛɛ bɛ fɔ, mais Ala kama, a to i k'u ni faamaw ye. I tɛ se ka da la min ko Ala bɛ yen ko nin don. Hasubunallah. Kuma ti ho ha ho, o ti diinɛ dilan. O baara de bɛ diinɛ dilan. Baara, baara. Ne delila k'a fɔ yan, gouvernement, o kɛlɛ cogo t'anw bolo, nka an bɛ wulibali f'u ye. Nka n'an dɛsɛra, an ka fara an yɛrɛ kan, an k'an yɛrɛ dɛmɛ. O kɔrɔ ye di? Dɔgɔtɔrɔso tɛ yan, mais Mali 95% musulman. Diinɛ ɲɛmɔgɔw, anw ye nin réunion kɛ siɲɛ 4, an ma se ka bɛn a k'a dabila la. A y'a kɛ Mali silamɛ bɛɛ, a y'u wele juma o juma. Maa o maa n'i bɛ seli, n'i seko kɛra dɔrɔmɛ 5 ye, a bila ka na kɛsi la. Min seko kɛra dɔrɔmɛ 10 ye, Sikaso k'a ta minɛ, Segu k'a ta minɛ, Kayi k'a ta minɛ, Bamakɔ k'a ta minɛ. N ko n'an y'a fara ɲɔgɔn kan, an bɛ hôpital jɔ Bamakɔ, a ɲɔgɔn tɛ Faransi. An y'a réunion filanan kɛ, dɔw ko ko hakilila in ka ɲi ko, mais a tɛ se ka kɛ. An ko mun na? E ko n'a wari minɛni daminɛna, ko dɔw b'a bɛɛ dun. Han, dɔw yɛrɛ, alimami dɔ tun bɛ yen, o ko ko a filɛ, a fɔra ko jate fɔlɔ la k'olu k'u ta jɛrɛ, ko hali n'ale ye dulɔki kura don, k'u b'a fɔ ye nin ye dɔgɔtɔrɔso wari ye. Han, bɛn an ka caya ye mun ye? Mais ne ye ansaruw wele dakurunya kelen, n ko président ma, gɛlɛya dɔɔnin b'a fɛ Mali kɔnɔ yan. A kɛra an ka wajulikɛla dɔ de banni na Gindo. U y'a degunnen ta ka na n'a ye dɔgɔtɔrɔso la Korofina. Olu y'a bila ka taa Point G. Ko bɛɛ kɛra, a ma dayɔrɔ sɔrɔ. Ko place bɛɛ fara, jiginyɔrɔ yɛrɛ tɛ yen. Ne yɛrɛ balimakɛ dɔ bɔra Tamani ka na, a degunnen, n y'a ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la, chose an kɔrɔ yan, Gabriel Touré la. Docteur ɲɛmɔgɔ min na, e ko Hayidara, e n ko n kɔrɔkɛ degunnen de bɛ n bolo. O ye o bolila ka dɛsɛ. A ko tiɲɛ yɛrɛ la Hayidara, a ko place foyi tɛ yan. A ko n b'i bila ka taa Point G sisan, i ka taa n'a ye, ko c'est urgent. N yɛlɛnna n'a ye. O ɲɛmɔgɔw fana nana, ee ko a kɛra cogo di? N y'a ɲɛf'u ye, olu fana ye boli daminɛ. Bilahi, u y'a ta ka bɔ mɔbili kɔnɔ yann'a ka da, a sara, parce que u ye banabaatɔ de ta min ka kusa dɔɔni ka bɔ a ka lit kan k'o bila duguma, k'ale bila o nɔ na. A sara o yɔrɔ la yen, docteur m'a lajɛ yɛrɛ. C'est trop. O de la ne ye nin wele da silamɛw ye, an k'a lajɛ, an k'an yɛrɛ dɛmɛ, an ka gouvernement to yen. U ko k'a tɛ se ka kɛ. Ne y'Ansaru président wele, n ko bon, n mago bɛ min na, n bɛ fɛ ka Ala ka so jɔ sisan sisan. A kɛra u ɲɛna ko n kan bɛ misiri de ma. U ye wari fara ɲɔgɔn kan, kalo 3, u nana fɔ n ye ko 400 miliyɔn ani 30 miliyɔn, k'u y'o sɔrɔ, k'o b'a ɲɛ yan. N ye ingénieur wele, Sogoba, n ko e taara farajɛ caman jamanaw na, dɔgɔtɔrɔso dɔ jate minɛ, i k'o plan bɔ, Ansaruw bɛna jɔ. Sogoba ye plan bɔ ka di u ma. San ma dafa, u nana ni miliyari 1 ani miliyari 100 ani 300 miliyɔn, miliyari 1 300 miliyɔn. Président nana wari di ne ma. Ne ko n bɛ mun kɛ nin na? A ko ne ko i b'i wari bila i bolo yen, a bɛ so in de jɔ, n'a banna a banna, ni min y'a jɛ a b'o fara a kan. A ma jɔ. Président de la République taara a tigɛ, a tɔgɔ a bɛ fɔ o ma cogo di, inauguré, ka a dayɛlɛ. O kun ye Tumani ye, Amadu Tumani. A donna a kɔnɔ k'a lajɛ, a ko baara kɛra. A ko nka opéreli kɛyɔrɔ, n ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔw ko ko dɔw b'o jɛ, n k'u k'a labɛn ka n'a fɔ n ye, n b'a kɛ. O y'a sɔrɔ min bɛ dɔgɔtɔrɔ minisiriya la, Ture, a ko n ye kalifara ale ma. U nana, olu ye min d'a ma, u ko ko 50 miliyɔn. U ma na ni 50 miliyɔn ye dɛ, u nana baara dɔw k'a kɔnɔ, ko opération bɛ se ka kɛ sisan, k'o bɛnna 50 miliyɔn ma. Mais président ye layidu ta ko Hayidara, nin dɔgɔtɔrɔso in, i ka sira man ɲi, n bɛ goudron da la fɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ. N ko a ma, kana dan dɔgɔtɔrɔso ma, taa ni goudron ye fo an ka duuru ni jɔyɔrɔ la. A ko a jɛnna n'o ye. A goudron dalen filɛ nin. Manil fard, manil jabbar, manil muhyi, manil mumit, manil nasir, wahid. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. C'est pour n bɛ ka nin fɔ ye mun kama? Silamɛya tɛ kuma ye, mɔgɔ faga tɛ, baara de don ani ɲɛtaga. An filɛ sigiyɔrɔ min na bi, banabaatɔ 20 bɛ sɔrɔ a kɔnɔ minnu bɛ ka furakɛ fi sabilillah. Maliyɛnw don, Ala kama, Ala kama, u tɛ dɔrɔmɛ sara, u bɛ yen. Bon, nin ye silamɛ jɛkulunin dɔ ka baara ye. U dan'o ma, u binna kɔrɔfɛ mɔgɔw kan k'u cari ka taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ. Dɔ ye ne wele, a ko Hayidara, a ko maliyɛnw b'an kɛrɛfɛ jamana dɔ la, a ko dɔw bɛ tile 3 kɛ, lɔgɔmanya kelen u t'a sɔrɔ. N tɛ jamana tɔgɔ fɔ, mais a dɔnnen don. N ye Ansaru président wele, n ko bon, alijinɛso filɛ dɛ, maliyɛnw ɲɛnina minnu bɔra kɔrɔn fɛ, ne t'u dɔn, maa kelen t'u la ne bɛ maa min dɔn, mais n y'a dɔn walidenw don, u sɛgɛnna. Ne y'a fɔ Ansaru président ye, alijinɛso bɛ yen, ni min mago b'a la, ni min bɛ se ka min kɛ, président bɛ yan. A ma une semaine bɔ, u nana 100 miliyɔn ni joli kun don. 180, 100 000 ani 18 000. Président nana n'a ye. N ko non, ne t'a minɛ, taa n'a ye. A ye taa malo san, a ka fura san, a ka finiw san, a ka taa an ka faamaw fɛ yen, u ka daka, a ka taa n'a ye. A ti laban tɔgɔ fɔ kɔ. U bɔra yan ni eremɔriku naani duuru a chargelen malo la, balo la, fura la, finiw na, ka taa n'a ye Moritani, ka taa di an ka dɛsɛbaatɔw ma yen. Minnu tun bɛ Burukina, u taara yen ka taa dɔ di Burukina, ka taa Niger, Mali réfugié minnu bɛ yen, ka taa u seko k'u ye. Silamɛya bɛ yen ka baara de kɛ, dabara tɛ. Mais anw ka jamana, on est fier k'a fɔ an ye malien ye, nka malienya ka gɛlɛn dɛ, bilahi. Maa o maa ko an ka faso bɔ nɔgɔ la, e b'i labɛn sa. N'Ala y'i kisi, i kisira. N'o tɛ, heure o heure i bɛ se ka faga. Nin bɛɛ kɛra Omnisport, balawu kɛra yan, mɔgɔ joli kalanyɔrɔ la k'a bɛɛ faga yɔrɔ kelen. A y'a lajɛ, jamana min bɛ sɔn nin ɲɔ jama ka jɛrɛ jamana kɔnɔ, jamana faama si mago t'a la, hali polisi kelen ka n'i jɔ k'a lajɛ mun bɛ yen. U ma faga maliyɛn kɔ, o u fagara Omnisport Modibo Keyita la, Mali bɛɛ ɲɛna. Ça, c'est quel pays? K'a ɲɛfɔ. Sɛbɛkɛla de ye mɔgɔ lagosilen ye yan. Allahu akbar, siga t'o la. Allahu akbar. O la bi, ni IBK ye polisiw ni gardiw bila ka na ani gendarmew, a kan ka fo. A bɛ fo. A kan ka fo. Tiɲɛ. A ye baara ɲuman kɛ. Allahu akbar. A y'a yira ko a mago bɛ fasodenw na. Tiɲɛ, o bɛ kɛnɛ kan. Kisi bɛ Ala de bolo, mais faama bɛ fɛɛrɛ tigɛ. Walahi, o bɛ kɛnɛ kan. IBK, i ni ce. A ni ce. Amin. Amin. O la, n bɛ kuma jɔ yan. An yɛrɛw ka faamaba bɛ yan, n'o ye Jalo ye, n'o y'an ka minisiri ye. Ale bɛna foli kɛ, an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni walada ye. Denmisɛnw, a ye to ka Hayidara lamɛn. Tiɲɛ, ee, an b'i lamɛn dɛ. Walahi, an b'i lamɛn. Bravo. Jamaw, salamu alaikum. Waaleykum assalam wa rahmatullahi. An tilenna hɛrɛ la, Ala k'an sigi hɛrɛ la. Amina rabbi, Jalo. Sunna kunnadiya su don, kunnadiya su don k'a ye mɔgɔ ba yirika ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ la ka na Ala mankutu dumanw lamɛn, ka na kira rasulilayi sallallahu alaihi wasallam Jalo. o mankutuw lamɛn, Ala tanu a ye rasulilayi a y'anw don ka umma mantoya la. Jalo. Ko kuma fana fɔli lamɛn dalaw bɔra maa min na, n'o ye kira rasulilayi joli ye. Donc Usumani Madani Hayidara, i ni baraji. Jalo, i laminɛ. I ni baraji. N sera yan sun na, jamanakuntigi Naam. Elhaji Ibrahim Boubacar Keita Ka Keita. a ko ne nana n k'i fo, ka Mali silamɛw fo, ka bonya latɛmɛ ni ye silamɛya ani e Usumani Madani Hayidara jɔyɔrɔ min yer'i la Maliko la. Mali ye gɛlɛyaw dɔn, an ma bɔ a kɔnɔ yɛrɛ fana, mais jɔyɔrɔ min n'i y'a kɛ, i ni silamɛkulu tɔw, i ni Ansardin tɔn mɔgɔw. Donc jamana ɲɛmɔgɔ ko ni n sera yan, n k'a ka foli lase i ma, k'a ka barikada lase i ma, ka barikada nin lase i ma sun na tuguni. An bɛ ka kuma minnu mɛn, n'o bɛ ka bɔ i da, o kumaw, jamanakuntigi ko Elhaji Ibrahim Boubacar Keita, an mako bɛ nin kumaw de la diinɛ mɔgɔw da. An mako bɛ nin kumaw de la, bari Ala ye fɛn dɔ di aw ma, a m'o di hari ale ma, bari a y'a ka kumakan d'aw ma, a ye kuranɛ d'aw ma. O ye nafolo ye, o ye fanga ye, o ye se ye. O de la maa 50.000 ɲɔgɔn, 50 000, u bɛ stade nin kɔnɔ bi, sirifukaw bɛ k'i lamɛn. Walahi Jalo. Donc i ye kuma min fɔ o kɔnɔ, i ye kuma min lase denmisɛnw ma, a ko a b'a ɲini nin de ka kɛ kumakanw ye. Silamɛw, denmisɛnw, musow, mɔgɔw k'a dɔn ko kira rasulilayi nali, anw bɛ o tanu kɛ bi, bari silamɛya nana fɛn dɔw d'an ma. A nana bɛn d'an ma, ka na kelenya d'an ma, k'a yira k'a fɔ siya woloma tɛ yen, ka Bilali ta k'a kɛ rasulilayi ka misiri welela ye, k'a yira k'a fɔ maaw ye kelen ye, kerecɛnw, yahujɛw, hali minnu k'u tɛ seli, u ka balo ɲɔgɔn fɛ Madina, bɛɛ k'i ɲiyɔrɔ sɔrɔ rasulilayi tile la. Sirifika, i bɔra ka min fɔ k'a yira mɔgɔw la ko silamɛya ye ko an ye maire min ta ka dugukolo kow kalifa a ma, ko a bɛ yatimɛw ni yɔrɔ min feere la, ko a man ka seli an ka misiri kɔnɔ. Silamɛw, Sherifu Usumani Madani Hayidara, i bɛ min fɔ la ko kiiritigɛ yɔrɔ, ko a ye furujatɔ ka tiɲɛ bila min, ko a ye den falatɔ ka tiɲɛ bila min, waritigi nalen fanga la ka tila ka tiɲɛ bɔsi a la k'a di setigiw ma. Donc o kumaw, k'o de ka fɔ min b'a to silamɛdenw, an kan k'a dɔn ko kalan kan ka kɛ, ko silamɛdenw bi, diɲɛ bɛ yɔrɔ min, a ka kan ni silamɛden bɛ kalan na, ni silamɛden bɛ baara la, a ka dɔn a ka kɛwale la, kunnawolo ka ye, a ka yira k'a fɔ a dɔnna ko ninnu bɛ diina la, silamɛya diina don. O de b'a to u ɲɔgɔn tɛ u ka baara la, u ɲɔgɔn tɛ u ka kalansow la, u ɲɔgɔn tɛ u ka kiiritigɛw la, n'u bɛ politiki la, u tilennen don. Sherifu Usumani Madani Hayidara, sunna maa minnu bɛ yan, kira rasulilayi sallallahu alaihi wasallam a y'o de fɔ, a ko i b'ale kanu, n'i y'ale kanu ka tɛmɛ i yɛrɛ kan, ka tɛmɛ i bangebagaw kan, k'o dilan i ka limaniya sera. Anw maa minnu bɛ yan bi, n'an b'i kɔfɛ, an bɛ k'i lamɛn, anw b'a ɲini an ka kɛ maaw ye minnu ye rasulilayi manto kanu, min ye rasulilayi kanu ka kɛ a dɔ ye, k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ an musow, an denw, an ka nafolo, an y'a bɛɛ di rasulilayi ma, an y'a bɛɛ di Ala subahana wa taala ma. Awa, e min bɛ yan bi, ni e y'a joli ye, ko an y'an kalifa i la. Donc sunna hakilisigi kuma don. Sherifu Usumani Madani Hayidara, i ye min fɔ denmisɛnw ye, u k'a dɔn ko diina nin tɛ fagali ye, ko diina nin tɛ nin bɔ ye. Hadamaden tɛ se ka nin bɔ i ma min bila yen, ko silamɛ man kari kuma jugu bɔ i da. A delila ka fɔ an ɲɛnɛ ko Seyidina Abubakar, don dɔ la, ani seyiba wɛrɛ, furukufuruku donn'u ni ɲɔgɔn cɛ. Seyiba dɔ nin bɛ ka kuma juguw fɔ a ma, rasulilayi sallallahu alaihi wasallam bɛ k'u lajɛ. Mɛ ko Seyidina Abubakar y'a da yɛlɛ ko a b'a jaabi, kira y'i kɔ don. A ko Seyidina Abubakar, i mankulen jɔlen kabini kuma min nin bɛ ka fɛn f'i ma fo sisan, mɛlɛkɛw bɛ ka baraji sɛbɛn, u bɛ ka na, u bɛ k'i dɛmɛ, mɛ y'i da yɛlɛ, u taara, ne ye n kɔ don. Donc diina min ko ko hali kumajugu kana bɔ da la, o diina tɛ se ka kɛ nin bɔ diina ye, o tɛ se ka kɛ juguya diina ye. Bi su na, i ka kumaw b'o de kan. Jamana ɲɛmɔgɔ ko ko an bɛ nin de fɛ, a ka yira mɔgɔw la ko seli ni sun ye diina taala ye, mɛ ko jugu ye diina taala ye, ko seli ni sun ye diina taala ye, ko tilennenya ye diina taala ye, ko bangebaga bonya ye diina taala ye. Denmisɛnw k'o faamuya ko ka fanga bonya, ka sariya bonya, k'o de ye diina taala ye. Bari n'i y'a ye bi an bɛ yan, dɔw sɔnna, u bɛ siw ɲɛ la, dɔw kabini kunu u bɛ ka yan kɔlɔsi, olu ye fanga dɔ ye, u ka kan ni bonya ye. Polisiw b'u la, gendarmew b'u la, maa wɛrɛw b'u la, a maaw ka ca. Donc an bɛ min ɲini Sherifu Usumani Madani Hayidara, silamɛw bɛɛ fɛ, Elhaji Ibrahim Boubacar Keita, a ka kumakan n'a ka laɲini, an k'an jija silamɛya ka kɛ dugu ni wusulan ye, a ka ye k'a fɔ nin jamana nin kɔnɔ, silamɛ jamana don. Mais silamɛw kelen ta tɛ, kerecɛnw bɛ yen, minnu bɛ diinɛ wɛrɛ la u bɛ yen. Mais ko silamɛw komi olu de ye 95% ye, k'u ka kɛwalew fɛ, ko butigiw sira dayɛlɛlenw sonyali ma k'u kɔnɔ, ko maaw y'u ka motow jɔ ka tile to a la, a ma sonya, ko furuw tɛ sa la diɲɛ kama, ko denw kɛra bangebagaw batudenw ye, ko maaw tɛ tɛmɛ ka taa nafolo di diɲɛ ma k'a sɔrɔ kɔngɔ b'u sigi ɲɔgɔn na. Hakɛto b'a la. Sallallahu alaihi wasallam. Salim Jalo, kuma ɲɛna. Mais an bɛ fɛ ka min fɔ silamɛ bɛɛ ye, komi a yɛrɛ b'an ka jamana cogo dɔn, mawuludu kɛyɔrɔ ka ca Bamakɔ yan kojugu. O sababu kama, u sera ka sécurité mɔgɔ minnu bila ka na, polisiw ni gendarmew ni gardiw la, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, a ti labɔli kɛ, parce que u tilala fan bɛɛ fɛ. O la, an ka faamaw tun y'a ɲini an fɛ, précisément ministre de cira ma, k'u b'a ɲini anw fɛ Ala kama ani an yɛrɛ ka sécurité kama ani basigi kama, n'o y'a sɔrɔ denkundi min bɛ na, o b'a ɲini an fɛ an ka sufɛla bɔ a la, an k'a kɛ tile fɛ, ko o la o b'u hakili sigi kosɛbɛ ka tɛmɛ sufɛla in kan. Bon, anw tɛ ka fanga sɔsɔ, a bɛ fɛn min ɲini n'o t'anw ka diinɛ tiɲɛ, a bɛ se k'an ka lahalaya dɔ de yɛlɛmɛ, mais a t'an ka mawuludu bali. I ye mawuludu kɛ su fɛ, i y'a kɛ tile fɛ, mawuludu ka kɛ dɔrɔn. Aha, o tuma na, ne yɛrɛ b'a ɲini aw fɛ, u ye min fɔ, denkundi nata, an ka na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan seli fana, pour que an ka se ka tila ka ɲɔgɔn labila k'a sɔrɔ su ma ko. Aha, an b'o ɲini aw fɛ. Aha, an k'a kɛ ten kow cogoya kama. N'a jɛnna n'o ye, ayiwa, ne yɛrɛ jɛnna n'o ye. Aha, mais n y'a f'u ye dɛ, Ala ye seere, minisiri tulo bɛ n na, o a ma bɔ fɔlɔ. N y'a fɔ a ye: monsieur le ministre, n ye faamaw ka ci mɛn, nka n tɛ layidu d'i ma, n bɛ kuma n ka jama fɛ. N'u jɛnna n'a ye, an b'a kɛ ten, n'u ma jɛn, an b'an ta kɛ su fɛ. N y'a fɔ a ye. Aha, ɔ, o tuma na, ni aw jɛnna n'a ye, o diyara ne ye. O tuma na, an b'a kɛ ni Ala sɔnna. Don jumɛn don? Ɔ, arab tarata, an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan tarata, mardi. Aha aha, mardi seli fana, n'o ye tarata ye, an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ani araba wula fɛ. Voilà, c'est ça, o ye dugawu kalan ye. O tuma na, denkundi, an bɛna kɛ tile fɛ ni Ala sɔnna. Ala k'o yira an na, Ala ka bɛɛ kisi. Su in na, n'o ye mawuluduba in su ye, an ma foyi fɔ denmisɛnninw ye, u ka siran Ala ɲɛ, u k'a dɔn silamɛya mɔgɔ faga diinɛ tɛ, dansago diinɛ tɛ. Silamɛya b'an wele ka na kelenya de ma, ani ɲɔgɔn kanu, ani ɲɔgɔn dɛmɛ. Silamɛya a bɛ silamɛ hakɛ kɔlɔsi, a b'a sigiɲɔgɔn kafiri hakɛ kɔlɔsi. Ala kira y'o de fɔ an ye, sallallahu alaihi wasallam. Kumana, n'i ye silamɛ ye, i b'i yɛrɛ kɔlɔsi, i b'i mɔgɔ ɲɔgɔn kɔlɔsi. A tigi ye silamɛ ye o, kafiri don o, a ka kan ni bonya min ye, o k'a ye, kana to i k'a tɔɲɔ. Silamɛya y'an wele ka na nin de ma. N y'a fɔ ye siɲɛ caman, silamɛya, Ala kira delila k'a fɔ, a bɛ Bukari ni Musilimu kɔnɔ, jakuma kelen kama, Ala ye muso dɔ don jahanamɛ na. A ye jakuma siri, a ma dumuni d'a ma, kɔngɔ ni minɔgɔ y'a faga. Ala ko maa o maa ti hinɛ O tɛ silamɛ ye, ale yɛrɛ Ala tɛ hinɛ o la. Muso selila, a bɛ seli, a bɛ sun, a bɛ jaga bɔ, a bɛ hiji, se kun b'a ye, a kun bɛ hinɛ silamɛw la. Mais a ye jakuma faga kɔngɔ na, Ala ko i ye ɲuman o ɲuman kɛ, ne Ala mago t'a la. Ala y'a kɛrun jahanama kɔnɔ. Bon, Ala ye mɔgɔ jeni bagan kama, o Ala bɛ tila ka ordre di adamaden dɔ ma, a ka adamaden dɔ ni bɔ mun kosɔn? Mana an ye denmisɛnninw lafaamu ninnu de la. Diinɛ tɛ taa hinɛ kɔ, a tɛ taa makari kɔ. Fo an k'a yira mɔgɔw la ko silamɛya ye tiɲɛ ye. O bɛ dɔn ni silamɛw jogo de ye. Mais ni jogo jugu yɛrɛ silamɛw la, a fɔra silamɛw de bɛ ka mɔgɔw faga, silamɛw de bɛ ka attentatw kɛ, silamɛw de bɛ ka mɔgɔw bagabaga, bɛɛ hakili wulila bi silamɛya de tɔgɔ la. Aa, o tɛ hɛrɛ ye silamɛya ma dɛ. An ye nin de f'u ye. Ala sago aw sago, Ala ka hakili ɲuman d'an ma k'an bɛɛ laban ɲɛ. Sɔli ala rasul. O tuma na, an y'a bila yɔrɔ min na, an bɛna ta yen, an bɛna don baaraba in kɔnɔ. Ɛ, i mana mɛn Ala kira sɔlɔlahu alaihi wasallam, a tɔgɔ bɛ fɔ bi. Ni maa fa kun don, a yɛrɛ sara ka ban, mɔgɔw kun tɛn'u yɛrɛ ɲini sa. Ni tiɲɛnikɛla kun don, a sara ka ban, mɔgɔw kun tɛn'u yɛrɛ ɲini. Mais n'i y'a ye hali bi mɔgɔw bɛ silamɛya la, kira kun tɛ ɲigila gɛlɛn ye, hasidi kun tɛ, a ma mɔgɔw tɔɲɔ. Hali a yɛrɛ wolodenw, a ye mɔgɔ wɛrɛw kusaya denw ye. Fatima tun bɛ wugu sin n'a bolo ye fo k'a bolo dulon, Ala kira denmuso. Ala yɛrɛ ko kira ma: wa innaka la ala khuluqin azim. Muhamadu, n na e Muhamadu, jogoba b'i la. Mana Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Mais nin bɛɛ bɛ hakili de bolo. Adamaden hakili, o de y'i ka fɛn bɛɛ ye. Hakili de y'an ni baganw bɔ ɲɔgɔn na. O o de la, sayiru dɔ ko: wa afdalu qismillahi lil mar'i aqluhu falaysa min al khayrati shay'un yuqaribuhu iza akmala arrahmanu lil mar'i aqluhu faqad kamulat akhlaquhu wa ma'aribuhu. Nin ye wulibali ye dɛ. Iza akmala arrahmanu lil mar'i aqlahu, aa, a ma tɔ tu ye dɛ. Afdal qismi lahi lil mar'i aqluhu, ko Ala bɛ tila fɛn min kɛ jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, ko Ala tɛ foyi tila jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ko a b'i sɔn o na min ka bon hakili ye. Hakili tɛ tulonkɛ fɛn dɛ. Falaysa minal khayrati shay'un yuqaribuhu, foyi tɛ Ala ka hɛrɛw la ko nin ye Ala ka hɛrɛ ye min ka surun n'Ala y'i sɔn hakili ɲuman na, o de ka bon a bɛɛ ye. A seginna a kan: iza akmala rahamanu lil mar'i aqlahu, ni Ala ye adamaden min hakili dafa, faqad kamulati akhlaquhu wa ma'aribuhu. Ko i kana siga bilen dɛ, o tigi ka ɲinifɛn bɛɛ, Ala y'a bɛɛ d'a tigi ma, a ka fɛn bɛɛ dafara. Hakili, Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Hakili tɛ tulonkɛ fɛn ye dɛ. Bɛɛ bi si bi, i hakili ti tiɲɛnen don. Mais an ye nin fɔ san caman dɛ. Fantanya bi Mali la, nka Mali lafiyalen don ka kɔrɔ kɔni. N'i ye daraka dun, i bɛ tile kɔngɔ na, i kɔnɔbara t'a fɔ maa si ye. I parilenba bɛ n'i sigi ka sɔrɔ kɔngɔ bɛ n'i fa, mais foyi tɛ yen. Han, Bamakɔ yan ni sisan tɛ, i bɛ siran dɔrɔn i dalen jakuma dɔ kana bin i kan. I b'i kun da i ka doninin kan yanni i ka jatigila sɔrɔ, i bɛ si yen, foyi t'i sɔrɔ Bamakɔ yan. O tuma anw ye wele da, an sɔminen yɛlɛmɛ na ka kira ka kumaw fɔ, ka Ala ka kumaw fɔ, ka jogo fɔ, ka jogo fɔ. U ko a y'a fa. O jogo silamɛya, ala la ilaha illallah de ye silamɛya ye. Ɔhɔ, n'i selila ka ban, a banna. Ɔhɔ, jogo ko kuma, n'i selila, a banna. A kɛra i n'a fɔ jugu si ti jamana yɛrɛ la Hayidara kelen kɔ. Fugufugufugu, u taara faamaw fɛ yen. N'a ma nin ka waajuli interdit, nin man ɲi dɛ, nin bɛna fitinɛ wuli dɛ, ko jɛnɛyakɛla ti don alijinɛ na, ko sunguruba fa kafiri, ko produit mu man ɲi, ko mèche kana don, a ye nin ka waajuli dabila dɛ. A kɛra maa kɔ de ye. Faama yɛrɛw m'a ɲɛɲini, u ko ko aya, ko waajuli dabila. An y'a dabila. N ko an bɛ Ala kɔnɔ. Amin. A y'u ɲininka, ne ye kuma kelen jumɛn fɔ ko seli tɛ silamɛya ye? Ne ye kuma jugu jumɛn fɔ? Mɔgɔ minnu ye lamɔ jugu kɛ, hali n'u bɛ seli, hali ni alimamiw don, Ala de ye bi jira n na ko ye. A ma ja dɛ. Faama so si ti yan ne ma minɛ ka taa yɔrɔ min. A y'u ɲininka, jɛni ka juru kun bɛ na ko mun na a ye jogo dilan? Ɔ, bi a tɛ nin ye. E kun bɛ taa minisiriw fɛ yen fusa fusa, ka t'i sigi k'i ka kuma fɔ ka taa n'i yɛrɛ ye. O bɔra a la. O don, ne taara minisiri dɔ fɛ yen, fuyelikɛla b'a daminɛ kabini escalier la fɔ bili kan. Ɛɛ, ne ko an labanna tan, ko a bɛ ɲɛ, a bɛ segin fɔlen ma o. Han, ɛ, minisiri yɛrɛw t'u hakili kan bilen, i bɛ f'u ye de. Fuyeli t'a ɲɛ dɛ. I ka fɛngɛ telefɔni, o bɛ minɛ i na, o bɛ tila ka taa don n'i ye da dɔ fɛ. Ni fɛn dogolen b'i bolo, o bɛ kulo ko fɛn b'a bolo dɛ, u bɛ t'i don o da fɛ. Monsieur le ministre, a gɛlɛyara dɛ. Mais Hayidara ye nin fɔ kunun, a ko a y'a a y'o suspend. Ɔ, bi a bɛ cogo di? Han, paturukɛlaw bɛ si u ɲɛ na, polisiw, gendarme mana mobili o mobili, e bɔra mini, e bɛ taa mini, mun b'a kun? Mali sera o ma bi. Ɔ, mais ne y'a fɔ dɛ, a ko ko a tɛ ko ka ne fa, nka Ala ye ne to yan fɔlɔ. Nka a kɛra ne ɲɛna dɛ, an y'a bɛɛ ye sa. Manil fort, manil jabar, manil muhi, manil mumitu, manil nasir, manil kafi wahid. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah. De fɔ, Ala ɲɛ bɛ tiɲɛ na. Ni mɔgɔw ye tiɲɛ janfa, Ala t'i tiɲɛ janfa. Ayi, o t'a janfa. Ah, Hayidara. Silamɛya tɛ baarada ye ko e k'i ye silamɛ ye, e b'i sigi. Non, silamɛya nana de ka diɲɛ dilan. Tiɲɛ, kɛnɛ kan. Mais anw ta ma se ka foyi kɛ. Foyi. Allahu Akbar. An y'an si bɛɛ kɛ yan ka furakɛ kerecɛn dɔgɔtɔrɔsow de la. Dɔgɔtɔrɔ kerecɛn ye combien pourcent ye yan? Allahu Akbar. Dɔ de don. I bolo sin dɔgɔtɔrɔso kelen na ko Mali silamɛ 95% sera k'a jɔ, a bɛ min? O tɛ yen. Allahu Akbar. Ah, bani. Anw ye silamɛya kɛ ka mɔgɔw ta minɛ ka dun, ka tile faamaw ka biro da la, a banna. Pewu. A tɔ tɛ yen bilen. Allahu Akbar. La, o tɛ o. Allahu Akbar. Silamɛya baara de bɛ kɛ, a nɔ bɛ bɔ. Tiɲɛ, kɛnɛ kan. An filɛ o kira de ka kɛnɛ kan, kira min nana baara kɛ ka mɔgɔ bɔ fɛn na min ye kabako ye. Allahu Akbar. Siga t'o la. Kira ka mujiza dɔ ye ka magankaw bɔ dulɔ min na. Allahu Akbar. O ye belebele ye. Ni mɔgɔ ye dulɔ min, a bɛ se k'a bila o. Tiɲɛ, siga t'o la. Nka dulɔji den, o ka dulɔ bila, o ɲɔ kabako tɛ. Allahu Akbar. O ka jugu a bɛɛ ye. O kɔrɔ ye di? Naam. E mɔkɛ bɛ dulɔ min, dulɔ b'a joli la. O den ye e fa ye, dulɔ b'o joli la. E fa bɛ dulɔ min. E o tilala k'e sɔrɔ n'a ka dulɔ joli ye, e yɛrɛ nan'i min, o de ye dulɔji den ye. O bɔka ko dulɔ min na dɛ, mais ala kira nana sɔlɔlahu alayhi wa sallam, bere t'a bolo, muru t'a bolo, tama t'a bolo, kumakan duman, mɔgɔw nɛgɛnni, sira ɲuman jirali, dalilu jirali, ka se ka dulɔ min dabila, ka dulɔ daga ci Makan. Kabako tɛ yen min bɛ nin bɔ. Mɔgɔw bɛ ɲinɛ nin de kɔ. An b'o Mustafa ka kɛnɛ de kan. Silamɛ bɛ hinɛ de. Maa o maa tɛ hinɛ, hali a tɛ fɔ i ma kafiri, parce que hali kafiri dɔw bɛ hinɛ. O la Mɔn Tarawele donna an ye walanda in kɔnɔ, nɛnɛ bɛ ka na dɔɔnin. Nɛnɛ tɛ garibu minɛ sa, nka mɔgɔw fɛnnen don dɔɔnin na. Walamma jaa shahru rabiul awwal. Ɔ, a ko tuma min na sa ala kira jɔra, Alahu taala jɔra Muhamadul Mustafa nali kan. Ala jɔra kan, a bɛna diɲɛ saniya. Arabuw bɛ waso ko Muhamadu bɔra olu de la, nka n'u wasora a fɔ ko e ka kusu ye, k'o de ye Muhamadu b'u la. O kɔrɔ ye di? Ala ka kira t'i ci yɔrɔ si fɔ minnu ka ta tiɲɛ mana bonya bɛɛ ta ye. Aha, n'i y'a mɛn dɔrɔn ko kira cir'u ma, o b'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ ka kusu ye. Diɲɛ bɛɛ ka kusa maa min ye ala kotali la, mɔgɔw tɔɲɔli la, sira bilali la, kira bɛ ci olu de ma. A faamuna? O tuma na ala kira a ye arabuw ye ko tiɲɛna, a ko n bɛna kira ci u ma. O kira nali, o kɔnɔbara sɔrɔli, o kɛra nin kalo in na. Minnu ko mawuludu ti bɛn ko an bɛ kira kɔnɔbara tali fɔ, k'o tɛ dangadenya yɛrɛ ye i k'i fa wololi fɔ wa? An ye jo d'u ma dɛ, tiɲɛ don. I fa so fa jɛnɛyakɛla, n'i y'o wololi fɔ, e ye dangaden ye. Nka sɛbɛkɛ fa, faso jɔ fa, don o don diɲɛ yɛrɛ mako b'o de ka histoire la, k'a wolola tuma jumɛn? Da Mɔnzɔn, Bitɔn Kulubali, a t'a kalan ekɔli la, u wolola nin hakɛ in na, u sara nin hakɛ in na. Ɔ, o tɛ silamɛya kuma kɔni, parce que u ye fɛn kɛ. Nabilayi Isa, a ba kɔnɔ tacogo, Ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko an k'a kalan don o don. A jigin cogo, Isa bange cogo a ba fɛ, Ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ ko an k'a kalan don o don. Mais Seyidul Kawunayin, Seyidul Huda, o bangeni fɔli k'o de ye dangaden, ko an k'an da de u faw ta tununa cogo min na, Mustafa ta ka tunu ten, a tɛ se ka kɛ. A tɛ se ka kɛ. Ala yɛrɛ de ko ko a tɛ se ka kɛ. O tuma na aw ni ne sigilen bɛ o kɛnɛ de kan. Ala ni mɛlɛkɛw, u bɛ ka k'an seere ye. Foyi m'an se yan ala kira kanu kɔ. Aha, foyi m'aw se yan ala kanu kɔ, sabu ala ka tiɲɛ min bɛ fɔ aw ye, min b'a fɔ a jogo b'o la, a bɛ fɔ aw minnu ye, a jogo dɔw b'aw la, aw jɛnna n'o ye ko an b'o lamɛn ala kama, a bɛ fɔ o de ma ala ka mɔgɔw. O tuma na baraji min bɛ ka sɛbɛn nin sanga in na, ala de b'a da dɔn. Nin ye seereya ye aw ni ne ye lahara ala ɲɛ kɔrɔ. Nin dossier ta yɔrɔ, a tun b'a kanu ko hali dugu ka jɛ k'an to yan. An ka seconde bɛɛ jatelen don, a kelen tɛ perdu, a kelen tɛ perdu. N bɛ fitinin min fɔ yanni an ka don yen, an ka tilefɛ denkundi, N bɛ fɛ k'a fɔ faamaw ye, anw jɛnna n'a ye, mais n bɛ fɛ u ka min faamu, bagabagali, o bɛ se ka kɔɲɔ bali, bagabagali, o bɛ se ka fɛti bali, nka bagabagali, o tɛ se ka diinɛ bali dɛ. Ayi, o. Mawuludu ye anw ka diinɛ de ye. N b'i fa tɛ dɛ, n'i ye 100 fa, 1000 b'a kɛ. Ayi, an ti bagabaga o ka bagabaga k'an bɔ Ala fɛ, ka bagabaga ka an k'an ka taa sira bila la, an bɛ taa jɔ Ala la. An bɛ fɛ Mali faamaw ka nin de faamu, u ka nin faamu kosɛbɛ, ko anw ka diinɛ, an t'a to foyi ye, an tɛ siran foyi ɲɛ, ni saya don, an bi don a la k'an ka Ala ɲini. Non, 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 ba u ka da la, anw ka mawuludu kɛli, foyi tɛ se k'a bali kabakolotigi kelen bɔ. U kana bagabagalikɛla lamɛn, bagabagali kan'u siran. Ni bagabagali kɛra, i bɛ se min na, o kɛ k'a kunbɛn, mais diinɛ t'i dabila ko dɔ ye bagabagali kɛ, o kana jigin u kɔnɔ. Sisan salon ɛribayina na kaburuya zura la, dɔw taara, u y'a dɔn u tɛ se ka fɛrɛ mɔgɔ ninnu ma, u ye bɔmu de bila mɔbili kɔnɔ ka mɔbili jɔ sira kɛrɛ la. U taatɔ ziyara la, ka bɔmu éclater ka ninnu ka mɔbili fɛngɛ, ka mɔgɔ caman faga. Mais muso tafetigi, a sen de tigɛra k'a fele fɔla, pasanin dɔrɔn de b'a la bɔmu fɛ. Muso in bɛ k'a fɔ Isaafu ye, ala, Isaafu tɔgɔ ye di dɛ, ambulance, ambulance, pompier. A bɛ muso sen tigɛlen ka bɔ a la, a bɛ k'a fɔ ambulance tigi ye ko a ka kɛ Ala kama ani Seydina Huseni kama, u kana taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la, ko nin kɛra juguw fɛ, k'olu tɛ ziyara de kɛ, k'u ka taa n'a a banabaatɔ ye, a ka taa sa Huseni kɛrɛfɛ, u kana taa furakɛ dɛ. Muso tafetigi, a sen de tigɛra ka bɔ a la bɔmu fɛ. A ko u kana, a bɛ k'u deli k'u k'a kɛ Ala kama ani Huseni kama, k'u kana taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la, k'u ka taa n'a ye Huseni kaburu la. C'est à dire ko bɔmu y'ale sen tigɛ, k'o tɛ se k'ale bali a ka danaya kɛli ma. An bɛ fɛ k'o de fɔ Mali faamaw ye. Bagabagali tɛ dɛ. N'i ye tasuma bila an ni mawuludu cɛ, bilahi a b'an jeni, an bɛ mawuludu kɛ. U kan'u yɛrɛ tɔɔrɔ. Ni bagabagalikɛla ye bagabagali kɛ, n'olu bɛ se ka min kɛ, u k'o kɛ, u k'a tɔ to Ala bolo. Ɛ, dɔ bɛ se ka ban ne ka diinɛ na ko fo ne ka bɔ n ka diinɛ na? Ɛ, u y'i fa, u m'i fa, i ti sa. A y'a fɔ faamaw ye k'u kana siran, mawuludu kɔni, u k'o to a tigiw bolo. Anw m'a fɔ u ti maa fa dɛ, ayi, anw pɛrɛlen don, fɛn o fɛn mana kɛ anw ka diinɛ na, anw na o bi bɛn anw ma, mais anw ka diinɛ de, ni dɔ bɔra yen, dɔ bɛ na, ni dɔ bɔra yen, dɔ bɛ na dɛ, o t'an siran. N kun bɛ fɛ ka nin dakurunya kelen dɔrɔn de fɔ. Mawuludu y'anw ka diinɛ ye, sabu ko bɛ daminɛ a daminɛ de la. Ala ko Mamadu, n y'i cili kɛ dafɛn bɛɛ ka hinɛ ye. Mɔgɔ bɛ se ka ci n'i ma bange? A bɛ daminɛ bangeni de la. Ala ni ce ko a ye kira di anw ma, foli ye nin de ye. Ala de ko kuranɛ kɔnɔ, wa ma arsalnaka illa rahamatan lil alamin. Muhamadu, ne m'i ci foyi kama fo diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ. O tuma na Ala ye bonya fɔ an ye ko anw bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ. O tuma na an b'an da de, an k'an ka Ala fo. O tuma na Ala kira bangena su in na ɲɔgɔnna na. O tuma na su in na ɲɔgɔnna na, anw k'an k'a fɔ Ala ye i ni ce an ka kisi dili la an ma. Mawuludu ye nin de ye, ka Ala fo. A ko a ye min k'an ka kisi ye, a sɔrɔla bi ɲɔgɔnna de la ko Ala i ni ce. O tuma na an bɛ Ala de ka so. Fɛn o fɛn mana an sɔrɔ yan, o b'an sɔrɔ Ala de kama. Kira de bɛ sɔrɔ nɛli don. Ni tɔɔrɔ min y'an sɔrɔ yan, kira de b'an sɔrɔ nɛli don. O tuma na an bɛ sira kan kaban. Ala k'an dɛmɛ, Ala k'an kisi, Ala ka jamana kisi. Jugu ninnu, Ala k'u bin u ka dingɛ kɔnɔ. Ala kira bonya kama, sɔli ala rasul. Na ولم تزل السيدة تشاهد من غرائب معجزات أمور النورانية A ko musokɔrɔba in ma wuli sa, n'o ye Seyidatu Amina ye, Ala kira bamuso. A jiginni waati surunyalen ni cɛw cɛ ye, ni diɲɛ hinɛ ye ani lahara hinɛ. A ko kabakow tora, kabako dɔ bɛ tɛmɛ, dɔ bɛ na. Mɛlɛkɛ dɔw bɛ na, olu bɛ taa. Mɛlɛkɛ gurupu wɛrɛ bɛ na, dolow bɛ kulɛriw bɔ. C'est à dire kabako kɛra kira bange don, a ka bon hakili ma. Naam. وذلك في ليلة اثنين من بعد عشاء إلى طلوع اللمعة الفجرية A ko i k'a dɔn, nin kɛra ntɛnɛnsu dɔ fɛ, n'o ye Basiru nali ye, ko a waati taara fajiri magɛn na. Ahan. فأخذها المخاض A ko o yɔrɔ la, tin nana musokɔrɔba in minɛ. ووضعته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ كالبدر ليلة التمام A nana belebeleba in da kɛnɛ kan, a yeelennama, a bɛ ka yele yele i b'a fɔ kalo tile 14 su. Ala kira sallallahu alaihi wasallam. Naam. ويجب علينا معشر الحاضرين والسامعين القيام إلى ذكر مولده الشريف تعظيما لقدومه ذاته البهية Aha, ko a bɛ ɲini an fɛ sa, minnu tulo b'an kan na ani minnu bɛ yan, Ala kira bangeni na, bɛɛ ka wuli ka jɔ bonya kama Ala kira ye, kisi ni nɛɛma b'a ma. Aha, ayiwa. Abangena kira bangena sa, abangena Mamadu bangena sa, abangena kira bangena sa, abangena kira bangena sa, abangena. Ayiwa, a b'a ka ŋaniyaw siri. An ka dugawu fɔlɔ, maa o maa bɛ kɛnɛ in kan ani minnu ma kɛnɛ sɔrɔ dɔrɔra kama, n b'a ɲini Ala fɛ, se bɛ Ala min, Ala k'a kɛ Ala kira in kama, k'a kɛ maa ɲuman minnu b'an cɛ la kama. Hami min bɛ aw ni ne na, Ala m'u dilan. An bɛ jɔrɔ fɛn o fɛn na, Ala ka don an n'a cɛ. An bɛ min fɛ hɛrɛ la, Ala k'o d'an ma. An ka jamanaw, Ala k'u kisi. An ka jamanaw, Ala k'u kisi. Ala ka hɛrɛ don jamanaw kɔnɔ. Min bɛ fara o kan, minisiri y'a ɲini mawuludu bonya kama ani mawuludu karama kama, ko a bɛ fɛ ka soboliba dɔ kɛ mawuludu tɔgɔ la, soboli kɛnɛ na dimanche o don wa, dimanche don, soboli kɛnɛ na dimanche don, mawuludu tɔgɔ la, ko a b'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ, bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ sokurusi kɛnɛ kan, ko a bɛna so boli kira bangeni tɔgɔ la. Aa, o ye ko duman ye. O tuma na Ala k'o yira an na. O tuma na a bɛ ŋaniyaw siri, i bɛ min yɛrɛ fɛ tigitigi, o jira Ala la. Ni Ala sɔnna, I bɛ Ala jɔyɔrɔ ye. Tiɲɛ, siga t'a la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم an ka minisiri nana ala ka dugawu minɛ a premier ministre y'an sɔrɔ yan ayiwa n'o ye mara ye ala k'a sara a ye bonyaba kɛ mawuludu la ala ka hɛrɛ k'a n'u ye ala k'a n'u sutura ala k'a n'u wasa ala k'u ka fanga jidi ala kira bonya kama sɔli ala rasul awa Hayidara nana kira jɔyɔrɔ fa diɲɛ na. Hayidara nana kira jɔyɔrɔ fa diɲɛ na. Hayidara nana kira jɔyɔrɔ fa. Madani denkɛ nana kira jɔyɔrɔ fa. Bani nana kira jɔyɔrɔ fa. Basi t'a woloden Ala i ye jɔyɔrɔ fa. Bani nana kira jɔyɔrɔ fa. Makɔrɔba woloden i ye jigilu fa. A jɔrɔ furu cɛ ne bi bani wele. Tanti Fatuma furu cɛ ne bi Elema. Aisha furu cɛ ne bi bani wele. Tanti Alima furu cɛ ne bi bani wele. I ni ce. Hayidara nana kira jɔyɔrɔ fa diɲɛ na. Ko ni bolo fununa bi da tigilu kun. Mamadu dinɛ jigi ye kira nakɔlu ye. Hali ni kira tɛ dugukolo kan bi. Kira bɔnna u bi dugukolo kan bi. Ni dinɛ binna kira kɔfɛ yan bi. Mamadu bɔnna u bi wa ni dinɛ in jɔ. E dinɛ ko i ye kira jɔyɔrɔ fa. I ye kira jɔyɔrɔ fa wuli ka jɔ u la. E de nana wuli ka jɔlu kɛ. Cogo min dinɛ bi jɔ ni tiɲɛ kumaw ye. E de nana wuli ka jɔw kɛ. Cogo min dinɛ bi jɔ ni ɲɔgɔn kanunu ye. Dinɛ bi na lebu kɔlɔn kɔnɔ. Sirifikɛ in jiginna ka taa dinɛ nɔfɛ. A ye dinɛ in ta ka bɔ kɔlɔn kɔnɔ. Sabu ni dinɛ bi waso ko ni jogo de ye. Jogo ɲuman min tun bɛ ko ni dinɛ kɔnɔ. O jogo ɲumanbaw kun binna ka bɔ dinɛ in na. Bani nana olu jɔ dinɛ na. Jogo ɲuman seginna Mamadu dinɛ la. E de nana ne ko diɲɛ kɔnɔ. I nana sɔrɔ kɔngɔ bi dinɛ na. Sabu ni dinɛ bi balo silamɛ jama la. Maaw kun ye ko nin dinɛ in ye. Mɔgɔ caman tun ma da la ko sira ɲuman don. Ka da dinɛ tigiw ka wale jugu kan. Hayidara e ka ko tɛ mɔgɔ bolo n'a sɔrɔla a tun bɛ maaw bolo sisan b'a sɔrɔ a tun banna. Hayidara ko a bɛ Ala bolo Hayidara e ka ko tɛ mɔgɔ bolo n'a sɔrɔla. Ne ye nin fɔ a san ka jan dɛ. Mais a kɛra i n'a fɔ mɔgɔw m'a lamɛn, mɔgɔw mago ma k'a la. Bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ, silamɛya tɛ yen. Jamakulu o jamakulu n'a ma bɛn, Ala t'aw dɛmɛ. Min ko a ye jogo dilan, jogo ye diinɛ ye. N'u ko an k'a faga, ɔ jogo tiɲɛna. Minnu denw bɛ ka faga bi, olu y'a dɔn kɔni ko an kumatɔ kun hakili to olu la kɔni. Siga t'o la. Hayidara, e ka ko tɛ mɔgɔ bolo.